kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiriya ɲɛɲinini ka lase aw ma o ye an ka baara ye a lasɔrɔli aw fɛ o na kɛ wasa ye aw bolo arajo Benga lamɛnjɛkulu ka foli ni tanni di aw ma ka kanuɲɔgɔnya kurali la saga ni waati ka ɲɛsin anw lamɛnli ma. Kunnafoni waati sera Allah bɛna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila Maraka Fama fɛ bi donya in na juma dɔgɔkun kunfori daminɛ marisikalo tile 29 sanba 2019 Morikɛ Tarawele ale bɛ suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. ɲɔgɔnnajɛrɛ hukumu kɔnɔna na ni o bɛ baara ɲɛnabɔbaw o bɛ olu ko fɔ n'u ko ma sommet des investisseurs farafin jamana minnu bɛ nazarakan fɔ o kɔnɔna na marisikalo tile 29 Bamakɔ anw fɛ yan dunanjigisoba dɔ la a kɛra kɛnɛ ye mun ni hakili jagabɔw n'olu kɛra Mali a ma to kɔ diɲɛma ɲɛkɔrɔ k'a sababu kɛ dɔgɔkun min n'a ɲɛsin bɛ waati cogoya ma n'u ko ma journée mondiale de la météorologie a ɲɛnamayara marisikalo tile 23 tɛmɛlen. Kongo jamana ɲɛma Félix Tshisekedi a ye sariya bɔ yen sariya min n'o tun bɛ gulonnin kɛ u ka bɔnkura o dayɛlɛli la n'u ko ma ko Sena donc bari la kumabɔ olu ye nin ye minnu bɛna walanwalan aw ye sisan dani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan dani na ɲɔgɔnnajɛrɛ o kow bɛ sen na a bɛ baara ɲɛnabɔbaw a b'olu ka ɲɔgɔnnajɛrɛ ko fɔ dɛ u ko ma sommet des investisseurs farafin jamanaw kɔnɔna na minnu bɛ nanzarakan fɔ marisikalo tile 28 a bɛ kuncɛ 29 in na dunanjigisoba dɔ la anw fɛ yan Bamakɔ a baara dayɛlɛ a waliyara a kɛra kɛnɛ ye u ye hakili jagabɔw u y'olu boloda k'a sababu kɛ farafin jamanaw kɔnɔ bi minnu bɛ nanzarakan fɔ ko min n'o yɛrɛ bɛ ka maaw yɛrɛ ko u hami bi o de ye fɛn min ka dɔn ka fɔ bɔlɔlɔ tɛmɛsira kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na n'u ko ma ko numérique nin baara dayɛlɛ kɛnɛ kan a tun bɛ Maka Buya kɔnɔ n'o ye minisiri ye mun ɲɛsin bɛ bɔlɔlɔ kibaruyaw ma ani kumaɲɔgɔnya anw ka jamana kɔnɔna na n'o ye Aruna Modibo Toure ye laɲini yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye a ma ɲɛyɛlɛkɛ ninnu ka hakili jagabɔ kɛ tɔrɔmɔɲɔgɔnw bɛ se ka labɔ cogo minnu na hakilina minnu bɛ yen n'olu ye bɔlɔlɔ baara siraw ye farafin jamanaw kɔnɔna na minnu bɛ nanzarakan fɔ o hakilina ninnu bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye cogo min o baara ninnu bɛ se ka yakubaya cogo min na u k'olu de ma ko startup ye baarakɛdaw de ye minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'olu ka kow bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma internet olu ka kow u ka tɔrɔmɔɲɔgɔnw a bɛ se ka lasɔrɔ cogo di u bɛ se ka baaradaw dayɛlɛ cogo di baarada ninnu bɛ yakubaya cogo di o de kosɔn francophonie yɛrɛ a numérique ni o y'a bɔlɔlɔ tɛmɛsira ko ɲɛnabɔbaa ye musolaka de don Ari Adriam Boya Vonji ale ko dɔwɛrɛ tɛ koyi ko ale nana maa nɔrɔ bila n'o ye Louise Mushikawobo ye ale ye francophonie ɲɛmaa ye ko ale bɛ min fɔ o de ye u ka nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in Mali kɔnɔ yan ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ fɛɛrɛw de ka sigi ɲɔgɔn ka teliya la hakilina ɲuman bɛ minnu na u bɛ se ka dɛmɛ k'u ka hakilina kɛ tiɲɛ ye cogo min na de k'o baara waleya bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye internet ye wa maa yɛrɛ y'a ka misaliya dangɛnɛmaya k'a fɔ ale ye ɲɛ sɔrɔ a la san 20 ye nin ye bɔlɔlɔ sira fɛ ka baaraw k'olu yakubaya ale ye Cameroun jamanaden ye musolaka don ale y'a ka misaliya di o kɛra mɔgɔw wasako ye kosɛbɛ. Mali ma to kɔ diɲɛma ɲɛkɔrɔ dɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali la n'o bɛ waati cogoya o bɛ o ɲɛnamayali ko fɔ u ko de ma ko journée mondiale de la météorologie marisikalo tile 23 san o san ale bɛ ɲɛnamaya Mali y'a ɲɛnamaya wa a kɛra an ka dunanjigiso dɔ la yan nɔ u y'a kɛ sigika kɛnɛ ye ka hakili jagabɔ kɛ u ko tile kɔni ma bɔ kɔni fɛn b'i ka dɔn ka fɔ maaya ale bɛ kɛ dugukolo sanfɛ o kumana mun de kan ka kɛ waati yɛrɛ cogoya jateminɛ la u y'o kumakan ninnu de don bala u ni ɲɔgɔn cɛ u kumana kan kosɛbɛ agence nationale de la météorologie olu yɛrɛ maaw tun bɛ yen nin nɔ organisation mondiale de la météorologie olu fana maaw tun bɛ yen u ye nin hakili jagabɔ ninnu baara kɛ organisation météorologie ale ko nin don ɲɛnamayali marisikalo tile 23 waati cogoya kan n'o ye météorologie ye ko a dabɔra kabini san 1950 waati ka bɛnka la k'a fɔ a kow ka taa nin cogo la tan nin tɔ a baaraw kɔrɔdonba sa o de ye badi ye olu bɛ ka kow kɔrɔ don yaasa a kow bɛɛ lajɛlen hakilina olu bɛ se ka kɛ yiriwafɛn ye cogo min na. Farafina bondakun kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Félix Tshisekedi n'ale ye Kongo jamana ɲɛmaa ye a ye balan bɔ yen nɔ balan in ale kun sigira de k'a fɔ ko Sena ko in ka to yen fɔlɔ République démocratique du Congo o kɔnɔna na Sena o bon dayɛlɛli ko k'o to yen fɔlɔ k'a ye o balan in a y'o de wuli ka bɔ yen k'a sababu kɛ sɛgɛsɛgɛli dɔw tun bɛ Sena ko yuruguyurugu k'olu bɛ Sena grand électeur n'o ye maaba minnu kan k'u kan bɔ u ka kalatako la ko o sɛgɛsɛgɛliw bannen kɔ sa u ka jabaranin na RDC a ye balan in a y'a wuli ka bɔ yen k'u k'a to Sena ko in k'a ka dayɛlɛ.
a dɔgɔyalen kɛra maa 15 ye minnu bɔnɛna u ni na maa caman olu joginna kunungo a kɛra mugu poron dɔ de senfɛ bolimafɛn dɔ tun ye mugu poron ta de don o kɔnɔ ka t'o jɔ mɔgɔw ka dumunikɛ so dɔ da la n'o ye restaurant ye Mogadiscio o kɔnɔna na o bɛ somali ko fɔ mɔgɔw yɛrɛ bɛ taa kilorafana dunna waati min na dɛ mugu in de poronna u ka kɛnɛya tigilamaw de ye nin kunnafoni in fɔ k'a fɔ ko maa 15 kɔni siga tɛ mun na olu sara maa caman olu joginna ne bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele ale tun bɛ suya kɔlɛ la ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɛnɛndenw ka kunnafoni kuraw k'olu la ɲɛnamaya aw ye aw ka wasa sɔrɔli kama an b'a kɛ ni nisɔndiya ye k'a sababu kɛ an ka baara don a kɛli t'an tɔɔrɔ n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn waati o waati ka d'aw ye a ye taa bɔlɔlɔ kunnafoni di sira sanfɛ malizoom.net yalima n'a ka d'aw ye yɛrɛ a sɛbɛn dɔrɔn www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bambara a ka laselibaw a ka kunnafoni jataratɔ an n'a bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya yɛrɛ t'a la yɛrɛ ni Ala sɔnn'a ma an b'a dugawu kɛ sa dɔgɔkun kofɔriko ɲuman Ala k'o di an kelen kelen ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye ka kisi ni tanga kɛ ka jamana k'a basigi ka hakili ɲuman di malidenw ma a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnn'a ma. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.